Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bamanyare chana muso demsani makoroba radio renouveau FM kanumbaga malikono malikoka au belajele au ni sogoma. Klehera alaka di ankelgel nama. Obeyororo amba aufo sanga inkono munumbeka anaje. Munumbeka aname ka au belajele fo. Alaka jamana in ka baski. Brigo kao au ni sogoma sirakro. Gumango dugutan fla kita komini bisaba anisaba ka au bela jelen fo ka walimando. Karta kao ni fla dugu kao ka au bela jelen fo. Fla dugu bi woro ani fla ka au fo. Ape ka fu chede ana muso bela jelen ka au bela jelen fo ka walimando. Nema FM sogolembe ana sanga inkono kasaro. A technicien fara animateur bela jelen ka au fo. Lamendre jegulu ka au bela jelen fo kasaro. Ka ankolongolon ka dukati. Ko katika uni soma ni ansara kati commandant Fodé Konebe amba fodonna brigade commerciale la amen dumbo ana jengon bela jelembe o don kele na kufu kado kati anga chekoroba be femiye mayan samake anaka demba bela jele kufu kati direction centrale du service des armées capitaine Abdourahmane Sona jengon be awni soma commandant Christophe Dambélé anaka demaya tulobana sanga inkono ka au bela jelen fu katika ka se kuluba famille madame Fanta Maïga kuluba point abelamen na amba fnefu kajigi bumako ndirla ka fa sogolebe ana sanga inkono surasi kunda ka au bela jelen fu kati ani bumako kata se kulukroma kan Sunjata Keita kan Sumanguru Kanté Golo masiri tababe mali yororo ka au bela jelen fo. État major la belebele ndalembe netokoma général de division Ibrahima Dairou Dambélé. Général de division Salif Traoré. Katase Eka Fuma Bala capitaine Adama Keita aide de camp à la garde nationale de l'ex-ministre de la Défense et des anciens combattants. Attaché Madou Doumbia du ministre Salif Traoré ka au bela jelen fo. Tricorotenila. Basile général de corps d'armée Blebelen Dalembe Amadou Aya Sanogo anaka dembaya bela jele madame Sanogo Asalatu Dumia ambafo Bau Konate ka fenefo kenen kono kata c'est Chakmar Keita club de soutien au général de corps d'armée Amadou Aya Sanogo ka au bela jele fo chele famille Amadou Tungara ana jenyogo kata se cheleka bela jele ma ubela menina kabala anga chekroba be famille adjudant chef à la retraite ya Dumia afana be ka lameni ke sanga inkono ka au bela jele fo ka awole mando anda sira mami ma anda ma se mamma ka au bela jele fo émission faso kunga ando na kene kono président Alou Badara nana kase sente la sanga inkono abe amba fo kata se anga nyama ere ma Draman Alukone o sente kelena o bela men na sangan kono ku bela jelen fu Francika ou tlobana sangan kono tumani si soko be kata se shaksidima Mamadou Diallo o Dauda alebe Italie Dauda Diallo o bela men na magasa ale fana be Franci madame Sidibe Badialo jekte ku bela jelen fu Francika o ni soma Espagne ambufo Sadia Konarebe Moussa Sidibe Balaba Mustafa Jarabe neteru kacha France ani Espagne munube ka aname sanga inkono ndasira mintokoma ndama se mintokoma famille demba soirée alere fana France ambe afu kenen kono ka walimando ko alaka kanuntu alaka jamana imbaski kasigi kana kayraula ka fo émission faso kunkan kana sigira sogomadaina ka hakilla jiginte kibora min be jamana kono deo aw fela ka don an sigi kun filɛ jamana marabagaw jamana bɛ ka mara cogo min na sanga in kɔnɔ aw ye min ye a kɔnɔ aw ka bilasiralikan kɛra jumɛn ye aw ka kɔlɔsili ye jumɛn ye aw fana fela ka don sabula an ta ye jamana ko di ka kuma di fasodenw ma bilasirali ka kɛ bonya ni karama kɔnɔ kunɲɔgɔn kelen kibaruya minnu bɛ yen
an ka ɲɔgɔn sɔn hakili la jamana marabagaw u ka dɔn k'a fɔ ko fasodenw bɛ ka kɔlɔsili kɛ ko fasodenw bɛ ka filɛli kɛ ko fasodenw bɛ ka lamɛnni kɛ k'u fana fɛla filɛ nin ye kɛnɛ in a sigikun filɛ an y'a dabɔ jɛkulu minnu bɛ yen association ka taa se mouvement ma ka taa se clubw ma ka taa se groupement ma o jɛkulu bɛɛ lajɛlen maa tɔɲɔlenw olu ka kɛnɛ filɛ fantanw olu ka kɛnɛ filɛ ne balimaw an ta tɛ mɔgɔ ko ye an ta tɛ parti ko ye an ko an faso an ko Mali an sigikun filɛ baara in maa fila baara don aw ka se ka ne kumakan sɔrɔ ja yɛrɛ fana o ka se ka sɔrɔ madame Kulibali Bintu Napo ale tɛgɛ bɛ nɛgɛ karafe la Boubacar Jara Bad ale ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ne ka page Facebook yɛrɛ fana minnu bɛ kɔfɛ ni aw b'a fɛ ka yeli kɛ ka faamuyali sɔrɔ baro tagabolo la baara in sigira sen kan Boubacar Jara Bad fɛ ka aw bɛɛ lajɛlen fɔ ka waleman dɔn lieutenant Jara lieutenant colonel de la gendarmerie a n'a ka denbaya u sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Misabugu ma sanga in kɔnɔ a fana bɛ lamɛnni na k'u bɛɛ lajɛlen fɔ ka aw waleman dɔn Mali ko don an sigira ka kuma d'u ma Bintu ni an bɛ don tɛmɛna ko Mali in kun ye an ta ye don tɛmɛna a kun ka kalan hali bi an bɛ ka bɔ janfa kɔnɔ dɔɔni fasodenw an sigira ka ban an bɛ Ala fo ka barikada ka an ka sɔrɔsiw fo gendarmew minnu bɛ ka taa se policiers ni gardiw ma eaux et forêts ni protection civile mɔgɔw ani douaniers golo masiri tabaw Mali kɔnɔ ni an sigira kɛnɛ kɔnɔ an b'u fo k'u waleman dɔn sabula ta ka segin ka nɔgɔya an bolo an ka se ka sinɔgɔ an niw ka lakana an bolofɛnw ka lakana a sababu ye an ka cɛba ninnu ye n'o ye an ka sɔrɔsiw ye n'o ye gendarmew ye n'o ye gardiw ye n'o ye policiers ye ni an sigira kɛnɛ in kɔnɔ an b'o olu barikada k'u barikada ka foli kɛrɛnkɛrɛnnin ta ka ɲɛsin u ma ka jansali ta ka ɲɛsin u ma sabula jamana in bɛɛ tɛ sɔn ka kɛ fini donbaga ye bilen minnu sɔnna ka jan u musow kɔ minnu sɔnna ka jan u mansaw kɔ ka jan u wolodenw kɔ ka jan Bamakɔ a n'a diɲɛ kɔ k'u y'u ni di faso in ma olu bɛ ka jamana in lakana mugu ni kisɛ la olu bɛ ka jamana in lakana kuluwaw ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ ka jamana in lakankan i ka faamuya b'a la minɔgɔ kɔnɔ ani kɔngɔ kɔnɔ ninnu bɛ ka jamana lakana cɛncɛn kan u bɛ ka jamana lakana tile kɔnɔ u bɛ ka jamana lakana sufɛ hali n'a fɔra ko ka don ji la ninnu pɛrɛlen don u ni ka to fasoko in na golomasiri tabaw aw ni sɔgɔma Bintu i bɛ jateminɛw sigi sen kan a ka di ne ye kɛnɛ in kɔnɔ an ka sɔrɔsiw jansa i bɛ jija i bɛ fanfari ɲini ka bila i bolokɔrɔ Bintu sɔgɔmada in na Makoyata numéro 1 jigi tiɲɛna sabula an kun jigi dalen bɛ maa minnu kan u ye an janfa a ɲini k'a bila i bolokɔrɔ Mariyatu ko faso ka hakɛ faso nafolo maa min b'a ta ka k'i ta ye bilahi i tɛ suratu tigɛ n'i ma fɔnɔ Mariyatu ɲini k'a bila i bolokɔrɔ an bɛ baro kɛ ni axe 3 ninnu ka laɲini kɔnɔ ka taa se fanfare national du Mali ma an ka sɔrɔsiw ka bilasiraliw kɔ ka jansaw k'u ye ka an cogo kɛnɛ kɔnɔ ka kuma di fasodenw ma ka hakili jigin kɛ kibaruya minnu bɛ sanga in kɔnɔ Mali in kun kan i ka fanfare ɲini ka sɔrɔsiw an k'olu jansa ka kɛnɛ ɲama fifa fɔlɔ ka tila ka don sɔrɔ i ko k'a daminɛ ne yɛrɛ la i Kulibali n balimaw ka segin ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen ka aw waleman dɔn aw minnu sɔgɔlen bɛ Renouveau FM na sanga in kɔnɔ émission faso kunkan kɛnɛ sigira ka kuma di lamɛnjɛrɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma Nɛma FM radio sɔgɔlen bɛ an na sanga in na ka sɔrɔ ka aw bɛɛ lajɛlen fɔ ka aw waleman dɔn an ka hakili jigin kɛ
bamanan ko yani ka bin I bin yɔrɔ la k'i ka jigi I tɛnuna yɔrɔ min na ko ja o ja an bɛ nin ko bɛɛ lajɛlen na ko jamana bɛ janfa kɔnɔ ko Faransi kɛlen bɛ ka an janfa ko janfa talen bɛ ka ɲɛsin Mali ma fasoden dɔw bɛ yen olu yɛrɛ ka laɲini ye min ye jamana in tɔni min bɛ I ka fɔnya b'a la an ka bɛɛ ci Mali ko yɛrɛ an ka ban an ka di Faransi ma kunɲɔgɔn in kɔnɔ kibaruya minnu bɔra ka bin ni an tɛgɛ bɛ a kisɛw kan n y'a fɔ semaine tɛmɛnen n ko ni bandew n ko n'a ye gouvernement sigi ni sɔrɔsiw t'a la n ko an sola le an ma taama n y'a kuma fɔ semaine tɛmɛnen an tɛ sɔn ka marifa ta ka wara faga ɲɔgɔn fɛ e ka don wara golo la k'e bɛ ne lasiran n'o ye kuma in n y'a fɔ samedi tɛmɛnen nin kɛnɛ kelen kan nin plateau kelen kan gouvernement sigira sɔrɔsiw t'a la a wolola min na maliyɛn bɛɛ kɛra a seri ye diɲɛ kɛra a seri ye je ne suis pas dans les secrets de Dieu non hɔrɔnya danbe a tɛ sɔn min ma o ye janfa ye n y'a kuma fɔ yan semaine tɛmɛnen gouvernement kumara sigira ministre Sadio ale ta la gouvernement kura sigira Modibo Kone ta la ninnu ye sɔrɔsiw gardiw ye u jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ président El Hadji Ibrahim Boubacar Keita a ka fanga binni na gouvernement sigira ninnu ta la a wolola min na aw y'a ye aw tɛ n ka tiɲɛ segin ma dɔw ko sɔrɔsi saralen don nin sɔrɔsiw fɛ dɔw ko sɔrɔsi ye sɔrɔsiw ka lakana mɔgɔ dɔ ye ne ko o tɛ o an ɲɛ bɛ ko tiɲɛ de la I mana tiɲɛ mɛn de a taara berekɛnɛ de tigɛ a wolola min na an bɛɛ lajɛlen y'a ye sɔrɔsiw aw ni sɔgɔma gardien ka bila Mali sɔrɔsi bɛɛ lajɛlen gendarmew bɛɛ lajɛlen gardiw bɛɛ lajɛlen policiers bɛɛ lajɛlen eaux et forêts bɛɛ lajɛlen douaniers bɛɛ lajɛlen protection civile bɛɛ lajɛlen aw ka jansa filɛ émission faso kun kan sɔgɔmada in na ka aw fo ka aw waleɲuman Maliko de don an ka taa ni Ala sɔnna ma an bɛ se aw jansa filɛ gardiw bɛ aw bɛɛ lajɛlen sanga in kɔnɔ madame Kulibali Bintu Nabo n bɛ gardiw la ni morceau ninnu tɛmɛnen fanfariw an y'a dédié l'actuel président de la transition colonel Assimi Goïta a n'a ka jama sanga in kɔnɔ Mali kalifala a ma kunu sariyasoba min bɛ an fɛ yan n'o ye cour constitutionnelle ye a bɔra ka yira k'a fɔ an ka sariya a ye jateminɛ kɛ a kan k'a fɔ ni président tɛ walima ko kɛlen don a dɛsɛlen bɛ k'a ka baara kɛ walima a tɛ wajibi don sariyasunba y'a yamaruya I ka faamuya b'a la vice président ka bila a nɔ la Assimi Goïta monsieur le président de la transition chef d'état mon colonel ko jamana a ka laɲini a b'i bolo sanga in kɔnɔ I n'i ka jama aw ni sɔgɔma semaine tɛmɛnen n'a kunɲɔgɔn bi ye n y'a fɔ k'a sɔrɔ lisi ma bɔ n ko a y'aw hakili to a la bandaw ka taa se Mokhtar Wane ma lisi mɛnna a ma bɔ n ko mun de kɛlen bɛ ka bloquer aw kɛlen bɛ ka janfa min labɛn n'a janfa dara kɛnɛ kan bilahi an sola de an ma taama n ko bon lisi yɛrɛ tɛ se ka bɔ k'a fɔ an ka sɔrɔsiw ta la ne y'a kuma fɔ a tiɲɛ bangera gouvernement lisi bɔra a bangera min na bɛɛ lajɛlen y'a ye ja an bɛ nin bɛɛ lajɛlen na fasodenjugu dɔw kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka taa Mali di Faransi ma an bɛ bɔ mun kalama an bɛ nin gɛlɛya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ UNTM ka taa se syndicat wɛrɛw ma olu ka laɲiniw bɛ yen grèvew bɛ ka kɛ attaques bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ don o don dɔw de wulila I ka faamuya b'a la ka taa Faransi ka taa Mali tɔ k'a di Faransi ma nin bɛ ne miiri jigin an ka président kɔrɔ la Alpha Umaru Konare
ne y'a yira aw la ngo ne ta tɛ mɔgɔ ko ye don tɛmɛna Alpha Umaru kun ye Mali président ye a gɔnna k'a tɛ tugun a wulila ka taa Ivoire Côte d'Ivoire kɛlɛ min bɛ yen forum belebeleba dɔ organisera Alpha Umaru kelen bɛ ka discours kama a kɛra sababu ye ka kɛlɛ in ban Côte d'Ivoire o wagati la ale kun ye an ka président ye o Alpha Umaru Konare a bɔlen tile kana bila wagati in na gɛlɛya fɛn o fɛn kɛra Mali kɔnɔ maa si ma Alpha Umaru da ka mɛn a la président kɔrɔ don da jugu fara da ɲuman kan a ma kumakan kelen ka ta ka ɲɛsin Mali ma ale Alpha Umaru Konare ka taa fara a furumuso kan ka taa fara Cɛbilen Dramé kan o burankɛ ka taa fara Soumaïlou Boubou Maïga kan premier ministre kɔrɔ ministre de la défense kɔrɔ ka taa fara Cɛma Hubert Kulubali kan ninnu de taara Faransi ka taa i ka faamuya bala bandaw ka délégation kunbɛn u sera Faransi u y'a yira ministre des affaires étrangères François Parly la k'a yira k'a fɔ n'u ma wuli k'u jɔ Mali tɔni min bɛ yen ni Faransi ka intérêt ni a tɔni min bɛ Mali kɔnɔ n'u ma wuli k'i jɔ ka dansigi sɔrɔsi ninnu ka laɲini na ka dansigi sɔrɔsi ninnu ka ɲɛtaga la ɔ Mali ko Faransi bolo bɔra la bi ka ban tayi janfa sigira ka ɲɛsin Mali ma ni ma kofɔlen ninnu fɛ a daluya bɛ an tɛgɛ kɔnɔ ninnu taara ka ɲini ministre des affaires étrangères fɛ ni bandaw nana fɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka tigɛ i ka faamuya b'a la bandaw ni président ani ministre des affaires étrangères française ani ni délégation ka sigi u ka kuma ɔ ko ni u b'a fɛ Faransi ka intérêt tɔni min bɛ Mali la o ka sauver u ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka Soumaïlou Boubou kɛ président ye maliyɛnw an b'an komi ka taa an jami fasoden dɔ kɛlen ma i ka faamuya b'a la ka kɛ faso yɛrɛ ma jugu ye pour des intérêts personnels an bɛ se ka bɔ ni kɛlɛ kɔnɔ wa ɔ François Macron Emmanuel Macron fana wele bila président ma bandaw taara janfa sigira cogo min na a kɛra ten Emmanuel Macron sommet bannen a ye bandaw wele ka ɲininka ko monsieur le président an y'a mɛn k'a fɔ minɛn dɔw sannen bɛ i ka sɔrɔ su fɛ bɛnkan bɛ e ni ne cɛ an jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ e man kan ka sɔrɔsi minɛn san ni ma ne ɲininka ni ne ma sɔn a ma ne y'a mɛn k'a fɔ i y'i bolonɔ bila gafe la gafe min ni a bɛ boli contrat kan contrat min bɛ kɛlɛkɛminɛnw san aw ni Rusiw ni ɲɔgɔn cɛ bandaw ye kali kuranɛ de la ko a ta kalama a ye kali kuranɛ la k'a ta kalama ɔ min kɔni bɛ ka kɛ a bɛ se ka min seereya minɛnw sanna Rusila ka na n'a ye Mali kɔnɔ mais ale bolo ma kɛ dɛ a ma mɔgɔ bila fɛnɛ ko Sadio Kamara o ka fɛɛrɛw de tigɛlen don Emmanuel Macron ko bandaw ma i bɛ ninnu dɔn wa ninnu mun nalen filɛ nin u nana ka na kibaruyaw dan tulo kan k'a fɔ n'a ma wuli k'an jɔ an ka intérêt tɔni min bɛ Mali la ko a bɛ menacer fɛɛrɛ kɛ i ka gouvernement in ci a fɔra bandaw ye Faransi de a kana ci bandaw nana a ye gouvernement ci i bɛ gouvernement ci François Emmanuel Macron y'a fɔ ye i bɛ gouvernement ci i bɛ tila ka sɔrɔsi ninnu bɔ a la bandaw nana ka gouvernement ci safurula ye gouvernement cira fɔlɔ avant que a ka taa a tagalen a yirala la sɔrɔsi ninnu ka bɔ sɔrɔsi ninnu bɔra Sadio Kamara jaja ale ka secrétaire général de brigade Souleymane Dougouré ale min den a taara Rusila ka kalan kɛ k'i jija ka relation pousser Rusila ka relation sɔrɔ ka na Mali kɔnɔ yan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka marifa san ka di an ka lakana tigilamɔgɔw ma ka tila ka contrat signé ani Rusiw ni ɲɔgɔn cɛ a ka relation personnelle la o papier fɛn o fɛn ni Sadio Kamara bɛ ka a dilan ka contrat kɛ ani Rusiw cɛ Souleymane général de brigade Souleymane Dougouré min kɛra ministre de la défense kura ɲɛ sisan ja o de fana bɛ i den ka papier bɛɛ lajɛlen ta Sadio Kamara kɔfɛ ka taa di bandaw ni Muktar Wanu ma an bɛ bɔ nin janfa kɔnɔ wa i dalen bɛ maa minnu na bandaw e taara ta foro la sɔrɔ su fɛ depuis wagati jan ne y'a fɔ aw ye ŋunuŋunu kuma minnu bɛ yen bandaw minɛna ka taa Kati dɛ bandaw taara audisi fɔlɔ min bɔra min tɛ nin ye bandaw bɔra Kati heure min na a b'a dɔn ne tɛ mɔgɔw jaabi min bɛ yen an b'a kalama
bandaw bora mina kati aba kalama aya ni kaka bora kati mina dimanche temane ko jumani du bandaw bora 3 heures du matin benga kera mina ani lisi min publiera olu tekeleyo bandaw kumu bulo mais ama so ka anda do la de parce que ante mo jabi anta te mo ko anta jamana kudi bandaw tako flana ne flekati bandaw ni bela jelenke Mokhtar Wane démissionné na ama Assimi nyininka ama Massi nyininka pendant que Assimi s'occupe de toutes les questions sécuritaires. Il est ministre de la défense Wuli Kaboy, ka ministre de la sécurité Wuli Kaboy, imani nyininka, ima Assimi nyininka kunklen jumena ikiyake iye Mokhtar Wane reconduit ikanga reconduit la munila ama Assimi nyininka ama Sorosi nyininka parce que abe janfa ko tiens bangira ni ma bala anno gouvernement lisi bora sablam Emmanuel Macron mi 5 Francis Alpha Oumar Konaré naka délégation mi tara Francis kata François Paris li rencontrer ka min fo Malika badaw nana kana ode wajibiya anka ka lisi boka anga Sorosi flan non ko lu takiku bala ala ba na mi na bela jele mai no te ka boy ayrala ka foko janfa min kelen do akata ɲɛfɔli kɛ kati a welela ka premier ministre da ka u tara kati sisan bɛnkan de bɛ yen coup d'état ko kuma tɛ yen a ko Sɔrɔsiw y'a yira la k'a fɔ i ka premier ministre Mokhtar Wane i b'a bɔ yen mɔgɔ wɛrɛ bɛ sigi Mokhtar Wane nɔ la a ko a ta ka premier ministre janfa fo ka taa diɲɛ wuli Mokhtar Wane a ye Mali janfa bandaw ye Mali janfa Bubé ye Mali janfa Alpha Oumar Konaré Mali janfa mbaira vérificateur général fenela Alpha Oumar Konaré abaka so mi kono titibugu ayeta aw ka so in sɛgɛsɛgɛ Alpha Oumar Konaré ka so in abe mina titibugu ayeta sɛgɛsɛgɛ so in bɛ jɔ wagati mina a nafolo bɔra Mali de kun faso de kun a bɔra faso nafolo de la so in bɛ jɔ a fɔra ko so in bɛ kɛ résidence d'état président Koro ni bɛ président la i bɛna fanga bila wagati mina yani i ka so jɔ i bɛ taa so in kɔnɔ ka wagati ni kɛ so in jɔra o de kama Alpha Oumar Konaré so in ka a ta ye vérificateur général ta i ka so ni papier ɲini k'a ye so in jɔcogo a n'a jɔra ni musaka minnu ye a ye sɛgɛsɛgɛli k'a kan a ka Alpha Oumar Konaré gɛn ka bɔ an ka so kɔnɔ faso ta don jamana ko de don mɔgɔ ko tɛ janfa n'i b'a kɔlɔn sen i b'a dunya a ɲinina bandaw fɛ k'a ka Mokhtar Wane a k'i bolo bɔ a kan a ma sɔn Assimi Goïta n'a ka jama u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka bɔ kuma in kɔnɔ n bɛ min fɔ Sɔrɔsiw ye sabula an ye ŋunuŋunu kumaw mɛn ka fɔ ko aw kɛlen bɛ ka colonel major Ismaël Wage ka taa se colonel Abdoulaye Maïga ma ko furuku donnen bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ a y'aw hakili to wagati tɛmɛnenw na politique mɔgɔw donna Amadou Aya Sanogo n'a ka jama cɛ ka janfa min kɛ o janfa kelen o de ye labɛntɔ filɛ aw senkɔrɔ a y'aw tasɔn dɛ a ye bɛn maa si kana sɔn ka aw fara ka bɔ ɲɔgɔn na Assimi taa n'i ka ko ye fo sini cour constitutionnelle bɔnna ka Assimi ka yira k'a fɔ sanga in kɔnɔ an ka sariya sunba ye n'o an ka constitution ye n'o an ka charte ye o ye olu yamaruya ka Assimi bila a ka baara kɔnɔ baara min n'o ye président de la transition et chef de l'état o mina a ko fa premier ministre Assimi yɛrɛ a y'a yira k'a fɔ an filɛ wagati min kɔnɔ sisan ale y'a ye k'a fɔ M5 tiɲɛ la u jɔyɔrɔ bonyana wulikajɔ minnu tɛmɛna n'a kɛra sababu ye ka Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga bin o fanga ninnu ka se k'a redresser kɛrɛnkɛrɛnya la premier ministre y'a dira M5 ma M5 ye Sogɛl Kokala Maïga k'o suganti k'o kɛ premier ministre ye bi min ye bi ye colonel Assimi Goïta président de la transition chef de l'état ale jamana ɲɛma ye Sogɛl Kokala Maïga premier ministre ale kɛra o ye sanga in kɔnɔ an bɛ ka gouvernement tɔw sigi ma kɔnɔ an y'an jigi da bandaw kan ka an jigi da Mokhtar Wane kan u ye jamana janfa an ka lakana tigilamɔgɔw mana fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ ka a essayer ka an bolo bɔ Faransi bolo ninnu de bɛ kɛ sababu ye ka tɔgɔ o kibaruya da Macron tulo kan o m'u bɔ ka téléphone ci m'u bɔ u wulila ka taa daluya bɛɛ lajɛlen bɛ an bolo Alpha Oumar Konaré n'a ka denbaya a n'a burankɛ
Kata se aka complice Soumaïlou Boubé Maïga. Ni Soumaïlou Boubé Maïga. Ne nyate mali ko sila. Ka foko Soumaïlou Boubé toa ira kono. Ko ni e jamana ka nyetaye. A toa ira fin o fena. A bekera jamana jamfali. Soumaïlou Boubé Maïga. A toa ira fin o fe kono. A bekera jamana jamfali. Kiritik la mgo. Kran nyala. Mimbe sanga inkono. Na nyasile mbe jamana jamfuro. Mama be ka traki. Pardon, pôle économique. Kasoke. Yamsa Kamara Bora Kafo. Ko Soumaïlou Boubé Maïga aye suati fere waworo. Suati. Enquêteur ou tara ministère là. Ou trabo ni de l'ouyakan. Monsieur le procureur. Tubara Iyame. Mouna était enquêté Willy Soumaïlou Boubé Maïga ko. Oh, Anya Mekafo. Le conseil spécial du président de la transition, chef de l'État, commandant Baba Sissé, Aboraka Kunafoni di Kunafoni di la Ufanema, Kaira Kafo, ko Asimi Kuyala ini, Maoma Be Kafo, loi d'orientation de programmation militaire, Kata se façon n'enflo, rapport faible Mugamugo Tola, vérificateur général à rapport ke, Maoma Tola, Koka Bela Jelemine, Ko Bandawi Sindaka, Noé Tien. Critique la mot, mba nyini au fait. Mama B ka foko rapport vérificateur général ka rapport B. Ni ou keleme ka façon d'enflo ka traki. Ka foko be jamana infanga nyini ay wuli teke kake a bela kelen. Anta fe anga façon d'enflo. O siole kake katla ka foki be fanga nyini noe. Ki be jamana kono de ou sanoe, ki be entrepreneur noe, ki be campagne ke noe. Monsieur le président de la transition, chef de l'État, colonel Assimi Goïta, temani baray. Faso dombiko. Kana malamene. Irisu koku biko. Chinois koku biko. Sideo kamse. Union africaine kamse. Malien ben nous baisse sans fait. Amalien biko, monsieur le président de la transition. Malgi kulubalini sur ma kenenkono. Émission yi sankani wagati ni sera kono miribe jigi ila. Kasabu ke ika don temenu. Iye minke malikono. Fantani ka hake. Munu me ka faso chien. U ka nafolo be se ka siguma tromina. Malgi kulubali ni sigina plateau ka sankani wagati bela jele mbe miribe jigi ka koketawla. Ala ki me ankoro, ala ki me kake, ala ka tian banke. Mamadou Kassogi, monsieur le procureur du pôle économique, Wuli Teliela, Boubé, ko waworo suati, ap me ka suati facturé au-delà. Milliard chaman tunnembe aka ministère là. Nominalu ka ketelia kono. Nominalu ka ketelia kono. Ala sigi sogo. Ne tay blasral ka inde. Am mako be mina. Façon nanfolo munu siona. Tiaka bange anga nanfolo ka sigi. Ala sigi sogo. O ene donka sogo de naka o bela jelenfo ka awole mandon. O kubara munu be ambulokro ni ambise ka hakli jiginke. Ango ni jigi tiena. Iteta miniti kelendi makwatema ika fonyo bala angatla ka kuma di ko femogo ma munu ba feka woleli ke kidado borona ne tate mo ko ide ne tay fasoko di maliku ala sigisu makwate ko anjigi chena opma amana jigi da joneka binu miniti kelenda made nege kanya seki otemanani sanga binani sanga yin wakati la ka kuma di awma faso de munu be kalamenike anga nyon blasra boyani krama kono Assimi Kera, président de la transition et cour constitutionnel fait. Aye danaya da M5 RP kan olu jera ka sogel ko kala maiga suganti ka ke premier ministre. Bandaw aleni Mokhtar Wan premier ministre koro ani président koro do sanga kono. A bela jelen kera aw siglena. Aw ye lamenike anga blasrale ke boyani karama kono. 2080 08 08 la medreje klu ka woleli ke ka blasrale ke boya ani karama kono ka kuma di awma. Oh, nimi wuleli ke ijija e kana tuma miniti kelen kan anga ngon blasra maliko di magale be dala ablaka do an soma allo man so aketo ibe do fra ikmaga kan ibe ka wuleli ke ka boro jume jone do ka polibi o jarani ka imam bula ko na toroba abe atlobe fulkana ta do ke ala ga maliki amin rabbi eba fami don sori fo ok me sharti ni mu mekana mo eso ko ma permettre asim ngana bandaw no lawa ma bi bulu
mais ni o kun t'a permettre ni Assimi nana maintenant est-ce que nous fana ye sariya sɔsɔ ka na n'Assimi est-ce que o fana tɛ se ka kɛ fɛn dɔ ye sini wa et puis fana comme bon argument min avancera k'a fɔ ko ministre fila in bɔra a la qui est Modibo Kone et Sadio Camara maintenant ne bɛ ka fɛ k'a dɔn quel a été leur bilan dans le gouvernement passé. Est-ce que c'est un bilan positif? Si c'est positif, on peut les laisser. Mais nous, pas bilan maintenant. Est-ce qu'on doit les laisser dans le gouvernement parce qu'ils ont fait un soutien? Parce que je pense que ce ne sont pas les seuls gardes du Mali. Il peut y avoir aussi des gens très compétents. Nous, on a des nounous. Est-ce que ce n'est pas intéressant de demander pour faire de la loi quand nous faisons voilà, c'est vrai que nous parlons pour ne pas que Jamana Kanana soit, on est tout de suite à l'anime par la vraiment, on est mais le faire avancer. Qui est comme quoi, pour Bandao Maseka, donc on est aïe quand Baradoche, et armement coué. Maintenant, on en a dit. On fana la guerre. Si cela est vrai, on va leur donner le temps. On fana ka ou mener en oublier parce que je pense que dès que nous de la gagner nous sont créés la dôme na pendant va pas de mort. Ou pendant un fois de fois, je pense que c'est la justice qui doit faire son travail. Maintenant, fait mot pour ou na justice ou na bouga ou na kana baraka justice on la wa. Pour séparation de pouvoir comme le faut détient wa. Vraiment, anga la guerre, charia ou de jamana au anga jamana charia au respecter parce que jamana faut te faire ta bonne wala ka so jamana charia ou on va respecter. C'est pour la faut de fier faut de ajaranye bari ka tiɲɛ ka fɔ faso ka jɔ fasodenw kuma tɛ an ka ɲɔgɔn bilasira bonya ni karama kɔnɔ ne kɔni ta ye maliko de dɛ mɔgɔ ko tɛ ne ta ye mais an ka sɔrɔsiw ne kɔni b'u ko ala sigi sigi o ye n ka position ye dɛ voilà dɔ bɔ i ka radio mankan na yanni ka don an sɔgɔma i bɛ hakɛ to ka dɔ bɔ radio mankan na écho b'a kɔrɔ an sɔgɔma n'i b'a fɛ ka weleli kɛ k'i da don baro in na fɛɛrɛ kɛ i ka weleli kɛ telefɔni jɔrɔna i ka radio to yen an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka sɔrɔ i ma radio lamɛn n'i ye radio dayɛlɛ dɔrɔn écho bɛ k'a kɔnɔ donc kumakan bɛ retour kɛ an tɛ ɲɔgɔn faamu faamuyali tɛ kɛ kuma la 20 80 08 08 émission faso kunkan fasodenw kuma bɛ aw bolo aw ni sɔgɔma i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min u bɛ tɔɔrɔ su la samayakaw don isa miniti kelen b'i bolo an ka ɲɔgɔn bilasira bisimila u bɛɛ lajɛlen tulo bɛ folikan na a diyara n ye Assimi, ces hommes, ils ont bien joué. Je crois qu'à l'émission de moi, j'avais parlé de la France depuis le cas de 1966. La France a tout fait pour que le Mali puisse tomber dans cette situation de grand dames. C'est planifié depuis 1966. Mais grâce aux enfants, nous pouvons lever la tête aujourd'hui. C'est de moi, pas moi. Allô? Donc, Assimina Kachedo, Malion Kaouli comme un homme debout derrière cet homme-là. Franchement, parce que le problème c'est un problème surtout national. D'abord que tous les porteurs d'uniformes se réunissent autour de cette situation. Et je crois déjà au Kerakaba. Faut qu'il y en a de l'Union entière. Et ces traîtres-là qui ont quitté le Mali pour aller en France, aller écouter Macron, il doit être arrêté des gens qui ont fait une haute trahison. Hey, Allah be Mali fait quoi? Allah te Mali la moitié. Avec les des Mali te bi magique qui n'a pas non. Francis n'est rien pour nous. C'est un partenaire. Ils ont colonisé. On a créé tout boulot. Donc, à Sinigarom lobby. Ama in ala de fana kira ni seba yuo o ka fara malika ati de atimi de donc ne ba fu le no maliko la main du match j'ai l'espoir encore j'ai beaucoup d'espoir encore ces militaires là et leur nous les maliens na me o ka baraka la birani kiega wallahi malite ga machi sa wetu na be kala kadi
suri ala k'i yɛrɛ bolo mɛn ka baara Amina rabbi. ala ka karifa Amina rabbi. Merci bien. Bɛɛ ka tiɲɛ ka fɔ faso ka jɔ fasodenw ka kuma di aw ma an ka ɲɔgɔn bilasira bonya ani karama kɔnɔ minnu bɛ ka weleli kɛ sanga in kɔnɔ ne ka nɛgɛjuru sira kan aw bɛ hakɛ to Ismaël Fane aw ni sɔgɔma Ismaël Bindu ko ka hakɛ to i ni k'i fɛ an tulo b'i la foli dira bɛɛ lajɛlen Ismaël Parce que malais famba dɔ kun y'o k'a fɔ ko an ka problème bɛɛ ye France ye. Wa dɔw y'a yira k'an ka problème bɛɛ tɛ France ye. Mais k'a yira malien bɛɛ la sisan. Ko révolution a tɛ taa sɛgɛn kɔ. Kosɛbɛ. N'a ma ɲa ko nana kɛ nin kotigɛ la sisan. Anw minnu kun bɛ yen k'a fɔ k'an ko ko M5 ka don gouvernement la. Gouvernement nana di M5 ma. Hali n'a sɔrɔ ni sɔrɔsi fanga tun ma d'an ye. Kosɛbɛ. N'a ma ɲa sisan. Président nana kɛ sɔrɔsi ye ka premier ministre de après une maladie de ça qui prépare sur France comment France qui t'a dit que il a une France sur en le France militaire on a qu'est en Bolivie là on a enseigné à Kacha à la fin on a la université mais maintenant on a enseigné ah comment la acheminé de là malais munu bɛ ka wɔ kule a dala ta ni sɛbɛn nana gɛrɛntɛ ka taga n'a bila an dala olu kana wuli tuguni k'a ka wuli ka bɔ yen ta ka bɔ yen fɛn dɔ kɛ kule na n'a sɔrɔ an ka électricité kɔni sɔrɔ an yɛrɛ sɔrɔ an mago b'a la cogo min na an bɛ jɛ ni gɛrɛntɛ fɛn mana na jɛ n'a ye an yɛrɛ ta an ka jamana in bɔ ɲɔgɔn la an ka se ka sɔrɔsiw ninnu dɛmɛ o sira fɛ. D'accord. Ok, d'accord. Merci beaucoup. Benika tiɲɛ ka jɔ faso tiɲɛ ka fɔ faso ka jɔ fasodenw kuma tɛ nɛgɛ kaɲa 8 sanga 49 an y'o sɔrɔ émission faso kun ka kɔnɔ bilasirali ka kɛ bonya ni karama kɔnɔ dɔ bɛ da la Bintu dayɛlɛ an sɔgɔma an sɔgɔma ale taara 20 80 08 08 20 80 08 08 bilasirali ka kɛ bonya ani karama kɔnɔ fasodenw hali bi kuma bɛ aw de bolo dɔ bɛ da la wa Bintu dayɛlɛ a ka don an b'a aw ni bara Isa Kɔnɛ Sabalibugukaw a kɛra tile 2 ye kuma b'i bolo Isa bisimila o bɛɛ lajɛlen tulo bɛ folikan na o bɛɛ lajɛlen tulo b'i la a tulo bɛ folikan na a tulo b'a la ne depuis Mali crise daminɛna Alifa mankan mɛn Mali problème tɛ foyi ye bi ni Alifa Umaru Konare tɛ Alifa Umaru Konare ye Mali armée ka a détruire IBK nana ka na n'a to a tɔ la c'est comme ko militi kelen tɛ fɛ ka bɔ nka hukumu kɔnɔna na sori mais ne kɔni bolo Mali crise ni an ko ko a ka ban mɔgɔ fila bɛ yen tant que n'olu ma jɔ bari la ka kiri Mali crise a tɛ ban abada a fɔlɔ o ye IBK ye wallahi sori ni IBK ma kiri a man ɲi a filanan o ye Amikani ye wallahi ni Amikani ma kiri jamana in kɔnɔ jamana ni a crise a tɛ ban o ye ne ka faamu cogo ye komi ko bɛɛ ko militi kelen di fɛ ka tɛmɛ ka sori ba bɛ n kɔnɔ dɛ mais maa fi ka n b'i fo kosɛbɛ n bɛ dugu la fo n ye min fɔ sori ala ka barika don an ye amin arabi inshallah ala ko dɔn minɛ lamɛndirajɛkulu ka foli di aw ma hali bi kuma bɛ aw de bolo minnu bɛ ka weleli kɛ sanga in kɔnɔ hali bi an ka ɲɔgɔn bilasira bonya ani karama kɔnɔ fasoko don nɛgɛ kaɲa 8 sanga 52 Madame Kulibali Bintu Napo n'an bɛ se ka mɔgɔ 2 ta ka jɛmukan in datugu sabula wagati nana kurun ka ban an bɛ se ka miniti kelen di u bɛɛ lajɛlen ma dɔ bɛ da la dayɛlɛ a ka don an sɔgɔma sori Lezi an bara Cheikh Sidi ka bɔ Paris Cheikh Sidi Bunduru Cheikh Sidi parikaw dun k'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka wulikajɔ la o diyara ne ye
miniti kelen de b'an bolo ne yɛrɛ kɔni vraiment an ka wuli ka bɔ ka tugu sɔrɔdasiw kɔ sinon ne yɛrɛ tun ka laɲini tɛ mais comme a kɛra tan an bɛɛ de ka wuli k'a kɛ comme kɔnɔkulu wallah an ka laɲini bɛ sabati an ka laɲini bɛ sabati k'i fo k'i waleɲuman dɔn. A diyara n ye a diyara n ye a diyara n ye. et surtout u y'u bolo bɔ M5 mɔgɔw nɔfɛ o de diyara n ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan. an ka laɲini bɛɛ bɛ sabati ni Ala sɔnna inchallah. Ala k'o kɛ. Amina rabi. So k'i fo ha. Merci beaucoup merci beaucoup. nin ko ye Cheikh Sidi ye ka weleli kɛ ka bɔ Paris sanga in kɔnɔ an y'o de fɔ maliyɛnw bɛ yɔrɔ yɔrɔ la k'a fɔ ko olu bɛ miiri ni Mali ye hali bi Ala ka an bɛɛ lajɛlen lakana Ala ka hamina bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Ala ka garijɛgɛw foni Ala ka laɲini bɛɛ lajɛlen sabati. Asimi Goyita ye a y'aw jija aw ka faso kanu bɛ maa minnu na a y'u ɲini aw k'u don an ka sécurité d'État kɔnɔ aw ka fanga in tɛ se ka lakana jamana tɛ se ka lakana n'an ma maaw ɲini k'u don sécurité d'État kɔnɔ maa minnu bɛ yen k'a fɔ ko faso kanu b'o la maa laban an k'o ta Bintu ka an ka jamakan in datugu. A ni sɔgɔma a ni sɔgɔma Bintu a taara wa a bɛ yen allo Bintu an bɛ hakɛto ɲini kɛ o tigilamɔgɔ fɛ sabula wagati kɔni sera ka ban a donna wa Bintu an bɛ hakɛto ɲini kɛ nɛgɛ kaɲa segi saga 54 a nana cɔnko sanga in kɔnɔ wagati min sugantira ɲɛmaaw fɛ k'a di an ma faso kunkan kɔnɔ o de kun ye nin ye aw tulo garijɛgɛ kɛra min na o de kun ye nin ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka walemadɔn maa maa sɔgɔlen bɛ Renouveau FM na ani an ka page Facebook la sanga in kɔnɔ tile hɛra ka di an bɛɛ lajɛlen ma mayabukaw bɛɛ lamɛnni na sanga in kɔnɔ fɛn min ye médecin colonel de la protection civile Famaga Doumbouya n'a ka denbaya ka taa se adjudant chef à la retraite Musa Doumbouya a bɛ lamɛnni na musokɔrɔba bɛ yen madame Doumbouya Asan Kulubali an b'a fana fo Mayanbugu Laba Jirena ka denbaya k'u fo madame Diallo Fatumata Doumbouya an b'a fana fo fɛn min ye perdreau ye monsieur Yves Dolo madame Basso directrice du jardin de l'école communautaire Les Perdreaux Banagabugu la k'u bɛɛ lajɛlen fo directeur général des douanes du Mali Mohamed Doukara a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ka aw fo ka walemadɔn tile hɛrɛ Ala ka di an kelen kelenna ma apidom na docteur Madou Diallo a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen 30 mètres la ɲamakɔrɔ k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u walemadɔn fɛn min ye Samba Dambele ka taa se Oumar Diallo ma centre secondaire des impôts de la commune 6-5 ka aw bɛɛ lajɛlen fo Mamadou Jara a tulo b'an na sanga in kɔnɔ tabakɔrɔ a n'a ka denbaya ka foli kɛ a ye complexe scolaire Fantasori o ɲɛma fɛnɛ don Mamari Traoré Sirakɔrɔ Megetana ka taa se Musa Mariko ma Yara service la Senu madame Kulubali Wassa Samake maire don Mayanbugu mairie la an b'a fɛnɛ fo Bokar Keita commune 6 maire don ka u bɛɛ lajɛlen fo k'u walemadɔn tile hɛrɛ Ala ka di an kelen kelenna ma Ala ka jamana in kisi hali bi fɛn min ye Asimi Goyita n'a ka cɛdenw premier ministre Choguel Kokala Mayiga Ala ka jamana ta fanga Ala ka di aw ma ko an k'an cɛsiri sabula CEDEAO ko sini olu fana u ka yeta ye min ye o bɛna bɔ n'u ka fɛɛrɛ ye jamana in Ala ka kisi Ala ka an bɔ janfa kɔnɔ janfa min ni fasodenjugu dɔw kɛlen bɛ k'a ta ka ɲɛsin jamana in yɛrɛ ma Ala kana jamana in to u ka janfa la Ala ka jamana in kisi procureur pôle économique Mamadou Kasoke wuli i ka vérificateur général ka dossier bɛɛ lajɛlen ta Bubey fana ko sujet kɛra 6000 ye i jija aw ka fɛɛrɛw sigi sen kan CNT ka labilaliw kɛ u bɛɛ lajɛlen i ka fɔya bala yanni u ka taa n ka wariw cɛ campagne na u bɛɛ lajɛlen ka minɛ Ala sigi sogo ne ka bilasiralikan filɛ dɛ ne ta ye fasoko de mɔgɔ ko tɛ ne ta ye tile hɛrɛ Ala ka di an bɛɛ lajɛlen ma lieutenant colonel Da Jara Misabugu ya a n'a ka denbaya u bɛ k'a lamɛn sanga in kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛlen fo Ismaël Fane k'a fana fo kɛnɛ in kɔnɔ madame Kulubali Bintu Napo a tɛgɛ tun bɛ nɛgɛ la ne tɔgɔ Soro Birama Diallo wagati min sugantira ka di an ma wagati nana coko tile hɛrɛ ka di an bɛɛ lajɛlen ma Isa Kaba Sidibe n'a ka mawelelenw an kunnafonidilaw fana ka yeta ye min ye kunɲɔgɔn in kɔnɔ ni Ala sɔnna a y'aw sɔgɔlen to Renouveau FM Renouveau TV la an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sanga in kɔnɔ nɛgɛ kaɲa 9 ka taa se kaɲa 10 ma bilasirali ka kɛ bonya ani karama kɔnɔ fasoko don aw Tafili Ture ni sɔgɔma